Mama, itara jona. Ni ma se ka fɛn caman kɛ. N ka di ne ka fɛn fɛn k'i ye. Ni ma se k'o si kɛ. Mais n kɔni n bɛ layidu kelen ta i ye i bɛ yɔrɔ min na. Ni Ala sɔnna a ma. I saraka bɔ i ye kuma o kuma. Mazou, quand même. Ça va bien? Ça va. Comme tu veux. Je vais faire photo de vous, je vais vous agglominer. Voilà, je vais filmer. Ça va bien? Merci. À quand il y a alors? Alors. Ni wakati asra makoro basa. Ya, makoro wallahi. Mo mun cege ni. Aku cege anjane. Mais c'est. Mun ma ko ne radio mun cege. C'est te feñ bande. Non, ala hina la wallahi. Na hina fi mena. Yera kan men. Kan fete. Ko jogi. Ko te ko. Bashti ba. Bashti. Yera. Wallahi ça va. Tiens, ne biya ni ga fago idumando to yaja. Yema. Farmandi. Farmandi la mamda. Tu vois? On dit qu'il va traiter ma suite. Non, la suite. Et la pizzeria. Et la pizzeria. Mami dati sabali. C'est vrai, mais on a des masigata. Abo ala ke. Ko do na ke masigata. Itu dablo mai ne. O mai yere ma o mai de ma. Ni tu suru to wani. Kan mo jogi. Madara du mondo kadida, du mondo manita. On te la. Ba o te bana sa. O te bala o. Mais il dit que c'est un traitement sur au moins problème kana den soro, problème kana ni yere soro. Ni ma traitement si am son a ni yere bi son ata ya docteur fait donc am ta ñoo fere. Ay gati. Ni traitement sur na. Ah ni ma ngene. Am fa go go to dere la. O dia. Am fa go go to dere. Snabe. Ya le gati to la. Kaso ni na fi millet si bu kana fa yana. Oh. Não tu for. Vou fazer que ninguém ada mulher na família. Era como do nosso. Era e vai fazer na real nem vai dom, nem a fazer na como ça, nem conta. Não. Dom o mafi. Era. A tele calai. Esse telefone afila, afina ninguém lá vila. Ah, como for tu go a ba foi que te era. Jube. Ko ni fɛn min ko caman nege tɛ k'i la mɔgɔ la dɛ ou téléphone b'o la. Mun b'i la man ta? Foyi tɛ na. I kunkolo b'i dimi na? O tɛ wajibiya. N ba walahi an laban bɛ docteur dɔ ɲini ka n'a bila an kɛrɛfɛ yan nɔ. Non e ɲini kɔnɔ b'i dimi. Wala n bɛ docteur dɔ ɲini ka n'a bila i kɛrɛfɛ yan nɔ. Ah, il fallait. Tu sais, non, zéro, il n'a pas mal. On va me dire. Il doit vous le faire. Il ne peut pas faire de vous le dire. Non, non, on doit aller me faire. Ah, il a là, bien là, même une canne là. Ah? Carré. Non, non, comment refaire? Ok, inclus là. Tu m'aimes. Era baro wati muna ni zero ko mun labeni kama. Yi zero glaga jenefe. Masu. Ya gili mo lal sa. Ni wulu mo ko bana. Ante minu ga mena. Ne se ga gili di ba wa me se ga nyina wo. Masu ni o fo. O bina jine re ga ne. Mais o ko nun bete mena. Muni be no sa. Ni zero ikulenke. Wala sani ni bisi ga tia to ka to kai na famille yo fe ka to dala goro bon fe. Oh. O be fana temena. Nga o ko fe zero masiga faranga. Modore do. Ni mo kunya bonda wono ga fe. Akumisi yina ga teria chi. O do manni. Zero wetu kutu kone no fe. Ni kuma be fa ira tesengan ni ku be yo mai. Zero. Nga zero. Agone danyo waya nyine fe. Não tá com jume. Si sabe ga fone na kale de tegi.
ne ko tara mun na ko be to ko aw fila kɔnɔna ne t'a dɔn min t'a dɔn Zairu ko ne ma k'ale ta de ye den ye. I jɔ n lamɛn e ko Zairu ye daɲɔgɔnya ɲini e fɛ ko dɔ in tɛmɛnen kɔfɛ da. An ma k'i n'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn fɛ ka na o fana tɛmɛlen ni Zairu ye ko in ne bolo ko an bɛ kulonkɛ de la ja ne ko bɛ Zairu kɔnɔ ne t'a dɔn. Ne ma sɔn k'a f'i ɲɛna parce que ne tɛ fɛ ka bɔ teriya tiɲɛ. Zairu ya shi kunkolo Kara na jiri ba ai no jiro ka ta don klagi wole mina reposer don Kara ni ma dabo ni be kama sa ni ma fi yana ni ba ge to godi ai nya famille e ka ta don me reposer ko ya ta don mi klagi wole Kara ni beta ge to tanto to godi ai fu ta ni nda dora abite mo ni nda dora abite mo sabe Mazu emane don wallahi emane don e bolo e signa kana jan nana ko ne nyina na ri na min sirele wa famia wallahi ngolo bugan dimi anda wala e ay yele ko lo dimi ne mo wallahi Kara ima bana folo ima fu yinyela folo ko mesi na ni yodo aba kono ko doro ni bandia ama fu yala folo mi bara siri awla ni tiriya kelen ngoni ne be ni faraka kila ka togota ima bana ala ga nogoya amadam ne folo Depuis l'année, elle était là. Toi, la femme fait une laine. Ça va? Ça va. Quand il me vient. Voilà. Donne. C'est une main. Tu vas l'aborder. La fille donne une de la vie. Écoutez. Ok. Quand il me vient. Ah, Afrique. Elle s'y va te Djanfa. Non, si je rate c'est à diviner. Tu vas moto ka fene. Voilà, une personne non quand à bon. Avec du yetu kala men. C'est moi comme on a kuma corona ere. Tu vas foller. Agli wala. Ah, on est agli wala. Ne fa 5000 ke 11 juin. Ni fana dun. E ko compter mun de la de. Me ka yiri la de. O sera yira la. Wa duru doro e ko sabal sa. E na wa duru dil dan sa e ka sugo ko ke ba fugo e ka na million ni ne ma. Ite ka na million ni ma wa duru doro ni. Akana ki kono ko iye ni wa duru di kibi ni jone da kibi tage yere ban yere. Wa duru ye mun ni e mun ni. Kile ne rebe ndu yan sansan aba. Numéro a se ka di me abedi ana kanal ledu ma di ma clé kono appel ko ko kilin doro bi doro ne dude 23h wakati be ngule we abani we bita bani e ga numéro di doro OK
banna sisan i bɛ se ka taa ka ɲɛ b'i yɛrɛ kɔnɔ o bɛɛ bɛ yen mɛ ne ka 5000 dara n tɛgɛ ka ban o tɔ bɛɛ bɛ yɛrɛ de ma ye mɔgɔ tɔɔrɔ 5000 yɛrɛ 5000 ye mun ye teliya ka taa baarayɔrɔ la ninnu tɛ mina arrange ka ɲɛ mɔgɔ bɛ mina gulon tan tɔ non mina yɔngɔlen lɛ fɛn kunna i bɛna bi mais bɛ bin kɛ a bɛna bin kan de a jaabi la ni bana muso furu ma bon ale ko ne bana muso furu ma mais n kungo la i b'a la ko n bana muso furu ma e ma jumɛn kɛ na n bɛ ka n ka bɔli dɔ de ɲini a tɛ nin si la i bɛ taa bɔli ba in bɛ e ma se ka dɔ ye verre bɛ yan ne ka bɔli b'a dan ma de mina bɛ arrange ka ɲɛ de ne ma e de m'an bila retard la e de m'an bila retard la ne tun ma kɔnɔ ta sa san t'a sɔrɔ an ka mariage ko ɲɛnabɔ non ko tɛ cogo la e yɛrɛ ka ɲuman min cɛ n'i ma to ka na joona dɛ ne tun bɛna bɔ ka taa sisan e yɛrɛ ka suma dɛ e tɛ mun de kɛ ne wulila e bɛ taa baarayɔrɔ la kɛ bi n bɛna taa service la fɛn kɛ an n'a fɔ k'an wele ko n kan ka taa fɛn dɔ saisir quoi mais en fait ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka e ɲininka wala o don i bɔlen yan nɔ an ka taa an sigi o ma ka gɛlɛn ka s'o bɛɛ ma kɛra yɔrɔ min b'o siran kan ka siran i sigi oh là là an o don conversation kɔfɛ n kun tɛ fɛ ka kuma an ye baro caman kɛ téléphone na mais n kun tɛ fɛ ka kuma f'i ye quoi o m'a to bi ni nana sɔn wɛrɛ na an ka kuma kɛ siɲɛ kelen o don e ye min fɔ ne ɲɛna n ye Zɛyidu wele an bɛ ja Zɛyidu ye mɔgɔ lankolon ye non Zɛyidu bɔra ne jigi wɔrɔ teriya la yɛrɛ de mais ne ma yɔrɔ min faamuya han e ko Zɛyidu ye e ɲini donc e sɔnna ne ma sɔn dɛ han wallahi ne ma sɔn kara mais a kɛra cogo di la kuma in yɛrɛ fɔli de man di wallahi ne ma kuma in fɔ ne ka dɔ faamu ne yɛrɛ fana tɛ k'a faamuya dɛ parce que a bɛ i n'a fɔ e y'a jira ne na sisan Zɛyidu ye min kɛ o tun diyara e yɛrɛ a diya ne ye wa mais e ko a ye e ɲini e sɔnna Zɛyidu ye ne wele de a kɛra tilegan fɛ ko ale bananiba de don k'ale mago bɛ dɔ la ko k'o tigi ci ne t'a dɔn fura san de don wa jumɛn de don ne ko ko ne dun bɛ baara la dɛ n k'a ma kara wele k'ale ye wele k'ale tɛ k'e sɔrɔ k'i ka téléphone bɛ répondeur kan a don ne fana ye wele i ka téléphone bɛ répondeur kan donc ne dara a ka kuma la ne taara ne donna so kɔnɔ dɔrɔn k'ale bɛ taa ɲɛgɛn na ne sigilen don ne balila min na a bɛ ka datugu ni kɛra cogo fɛn dɔ nana fɔ ne ɲɛna ko nin tɛ ko jɛlen ye mun ne ma kule ne t'a dɔn k'a bɛna o ko ɲɛsin ne ma mais mɔgɔ min da sɔgɔ i da la maa min tɛ e k'i t'a dɔn k'a bɛna o ko lase ma a ye da sɔgɔ ne ko n ko Zɛyidu n ko ne bɛ a ɲininka kun jumɛn a ye da sɔgɔ dɔrɔn a girinna ka ne ta ni yan yɔrɔ ma ka ni nun dɛrɛ fo ka ne kirina de wa min kɛra ne kɔni ma bɔ foyi kalama tuguni nka ne wulila ne n yɛrɛ ye lahalaya min na ne y'a dɔn Zɛyidu ye ko de kɛ ne la ne ma ko ye ni kuma yɛrɛ sɔrɔ kara
a kɛra baara ye n y'a décidé yɛrɛ n ko n bɛ taa ni Zayidu ye fanga la mais e ka ko gasi de kama ni ma se ka foyi kɛ nin ko in na. non gasi foyi tɛ ne ni Zayidu cɛ. ne kun t'a dɔn ko Zayidu bɛ sɔn ka nin kɛ ne la walayi. gasi foyi tɛ ne ni Zayidu cɛ bilen k'a ta bila nin ye nin bannen de. Kara ko teriya kana ban ni kama dɛ. teriya tɛ yen bilen o ni Zayidu sɔnna ka nin kɛ e la teriya tɛ ne n'a cɛ bilen n kɔni tɛ dɔ wɛrɛ f'i ye est-ce que ne tɛ mɔgɔ bila Zayidu la. Kara u bɛna fɔ ko muso nɔfɛ i sɔnna ka nin k'i terikɛ la mɔgɔ si tɛna da nin na nin kuma mana fɔ diɲɛ jɔ o jɔ ye mɔgɔ si tɛ da la ko Zayidu ye nin kɛwale in kɛ ne la mɔgɔ si tɛ da la walayi. mais e b'a dɔn ne b'a dɔn. Kara man ni aw teriya ka kɛ tantɔ ni kama sa. teriya in to yen mɛn teriya banna o teriya tɛ ne ni Zayidu cɛ bilen o ne bɛna min kɛ Zayidu la fo k'a sa a tɛ nin kɛ bilen n'a ma taa si kɛ kaso la n b'a bɔ yan nɔ ii non. Kara kana sɔn. ayi non nin banna ma so non an ka taa fiɲɛ minɛ kɔfɛ n bɛ taa baarayɔrɔ la midi kuma. non n'a ma bɔ sisan ka taa si je change pas d'heure seulement c'est fini. saya ka di ne ye bi ni nin ye terima filaw ne bɛ nin fɔ cogo di jɔn ta ye den ne ye danaya sugu bɛɛ da Zayidu wa ne ye Zayidu bila n ka mɔgɔ ɲɛnamaya minɛ de kɔnɔ mais ne t'a dɔn ko Zayidu bɛ sɔn ka nin kɛ Zayidu kan'a kɛ ne yɛrɛ kama nka e n'ale ka teriya kama Zayidu man ka nin kɛwale in ta k'a b'a kɛ ka ne sɛgɛrɛ mais ni ne y'a f'i ɲɛna i b'a fɔ ne bɛ fɛ ka don i ni terikɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ o tɛ walayi o tɛ. Masu wuli an ka taa fiɲɛ minɛ an ka taa parking niveau nin na yan nɔ on va changer d'air après je vais aller au travail je te dépose à la maison après je vais aller au travail. ne bɛ ɲugun n yɛrɛ la de walayi. non o bɛɛ banna nin y'o bɛɛ de bannen tan e kana na jɔrɔ ni si la bilen nin y'o bɛɛ bannen ne kan ka min kɛ Zayidu la ne b'o dɔn an b'an ka mariage kɛ an bɛ lafiya den m'a fɔ ne de t'a dɔn ka ban. wuli an ka taa on va changer d'air. Kara kan in Zayidu wala kuma. mami ta nin ka ɲi tan dan ka taa. ayi. ale i bɛna bɔ ka den to. ne jɛnɛ ne yɛrɛ bɔra so la jɛnɛ de don allo oui jɛnɛ kan foyi tɛ yen mais kana n wele sisan quoi kana n wele n dusu kasilen don fɔlɔ wa n bɛ tila k'i wele voilà ayi kana n wele sa k'an bɛn n bɛna tigɛ n ko n dusu kasilen don. jɛnɛ de ko jɛnɛ ye wele mun na. ne m'a lamɛn o ne k'a fɔ a kana n wele n dusu kasilen don walayi. e ni jɛnɛ bɛ kuma. cɛ ne ye kuma bɛɛ de fɔ jɛnɛ ne yɛrɛ tɛ ne yɛrɛ bɛ min kɛ jɛnɛ ko in na bilen yɛrɛ. Karage wallahi billahi jɛnɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye jɛnɛ tɛ hali mɔgɔ jɛɲɔgɔn ye yɛrɛ wallahi. jɛnɛ ka numéro kɛ a bloqué ka bɔ i kun jɛnɛ ye k'a to yen yɛrɛ jɛnɛ bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ kana to i jɛnɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ si wallahi billahi jɛnɛ tɛ mɔgɔ ye. munna o don na jɛnɛ de ye ne wele ko komi tɛmɛna ale ni ne ni ɲɔgɔn cɛ k'ale bɛ yafa deli ne fɛ nin tun t'ale fɛ la ko ye dɛ manamanakan baden wa ne ko yafara a ma ko ale bɛ fɛ ko ne ni ale ka jɛ ka bɛnbɛn kɛ aw kan ko walasa aw ka teriya ka ban. ne banna jɛnɛ ye de wallahi billahi jɛnɛ de y'o fɔ ne ɲɛna wa m'a dɔn a bɛ k'i wele n ka kɔn k'a f'i ye o ka fisa jɛnɛ ka kɔn ɲɛ k'a f'i ɲɛna jɛnɛ filɛ kalabanci de don jɛnɛ a bɛ so fo ni ka fali siri o nɔ la jɛnɛ de y'a fɔ ne ɲɛna ko ne k'aw bila ɲɔgɔn na wallahi billahi ko e ni Zayidu ko surtout e ye min k'ale la ko fo ka diɲɛ wuli ko e ka hɛrɛ bɛ bɔ ni sira o sira ye ko ale jɛnɛ b'a jɔ e n'o sira cɛ billahi jɛnɛ ka numéro bloqué Kara jɛnɛ bɔ i ka vie la yɛrɛ ne bɛ jɛnɛ dɔn wallahi ne bɛ min dɔn jɛnɛ la Kara mɔgɔ si tɛ se ka dɔn wallahi jɛnɛ ka a bɛ ni wele a bɛna nkalon tigɛ de wallahi Kara e de seginna san to a ma diya jɛnɛ donc a bɛ ka prétexte sugu bɛɛ de ɲini kɛ nin ko in ka se ka tiɲɛ ne bila ma bɛ sɔn ka crise jɛnɛ yɛrɛ depuis jɛnɛ nin kuma fɔ ne ko ne k'e ye k'e to yen nɔ ko aw fila si tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye k'ale bɛ fɛ an ka encourager aw la de mais ne ma ko in diya bolo la k'a bɛ k'e wele n y'a faamu non n ye nin faamu a bɛ k'i wele o dɔrɔn de la. Ini fama sa walay don yere ni jene
yɛrɛ ni sɔngɔ di bi dɛ I yɔrɔ muso n'i ye ko b'a kɛ I bɛ nisɔndiya de o ye tiɲɛ muso kobakɛla de ye muso ye awɔ muso feeretigi o de ye muso ye jɛnɛ kara n zɛyidu ka ko jɛnɛ ni m'a fɛ e jɔ ta ne mina e ka wele dɛ ayi n bɛ fɛ ka ci awɔ I ka ci fɔ ne tulo bɛ na ne m'a fɛ ɲɛna n ko n'an farala ɲɔgɔn kan n ko nin ko in an b'a kɛ wa an bɛ tila k'a tɔgɔ ta awɔ jɛnɛ ne taara kara fɛ yen ne ye kuma bɛɛ ɲɛfɔ kara ɲɛna ne y'a fɔ kara ɲɛna n ko zayidu binna ne kan n ko ne kɔnɔman don zayidu den na n ko ne kɔnɔman don kara fana den na parce que zayidu ko k'ale ta ye den kara ko k'ale ta ye den fa ye jɔn u yɛrɛ na ɲɔgɔn ɲininka o la to k'ale t'a dɔn ko zayidu bɛ bɔ ale kɔkɔrɔ tantɔ ko zayidu sɔnna ka nin k'ale la a bɛ tantɔ ni fana n kasira n ko zayidu binna ne kan n ko i ma diya ne yɛrɛ n k'a ye dilan ɲini ne fɛ mɛ ne ma sɔn n k'a ye ne jagosa de n k'a wulila ka dɔw bɛɛ sɔgɔ a ne da la jɛnɛ kana kara wele wa ni kara y'i wele fana kana k'a appel ta ayi ne kɔni tɛ o ma ta ne tɛna wele kana n'a kɛ wa n b'a dɔn ni zayidu filɛ nin kɛ a sɔmi ka jan dɛ n'a nana k'ala a bɛ gɛrɛ I la ou bien k'i yɔrɔ ɲini ka taa baro banbali ninnu ni fɛngɛ ninnu na kana na sɔn dɛ a to tan sa jɛnɛ fara an ka walayi bi an bɛ nin ko in kɛ f'an ka ninnu fara de o kɔni tɛ se ka to tantɔ o de don kara ye min kɛ la I k'i miiri o la dɔrɔn ne ma ɲinɛ kara ye ka fili belebeleba de ne ma ɲinɛ walayi ne ma ɲinɛ ko ne ye kuma in f'a ɲɛna de a sina k'i yɛrɛ k'i n'a fɔ a bɛna sa k'a yɛrɛ fɛ n'i ma foyi y'a la fɔlɔ a b'o de kɛ wuli nin ye ko daminɛ bali a b'o de kɛ kɔsɔrɔ a bɛ ko wɛrɛ la ni kana n'a y'i wele kana ta dɛ parce que n b'a dɔn a bɛna fɔ k'a b'i wele a b'i wele n'a y'i wele kɛ kana n'a ta ou bien I yɛrɛ kana wele yɛrɛ a kara bɛ yɔrɔ yen yɔrɔ bila an bɛ nin ko in to tantɔ de o kɔni de don fara de piɲa cɛ n'Ala sɔnna ma o kɔni o ka nɔgɔn fɛn bɛɛ ye weleli kɔni ne t'a wele o ma ta wala kana wele dɛ ni fɛn fɛn bɛ yen nɔ ne wele jɛnɛ ne y'o de f'i ɲɛna sa nin ko in na walayi ne b'i kunna wolo ne bɛ ni kɛlɛ kɛ de f'i ka nimisi wasa sɔrɔ a ko la parce que ninnu u fila de hakili la ko olu de ka kegu olu de bɛ se ka dimi don mɔgɔw la mɔgɔ tɛ se ka dimi don est ce que ninnu y'a faamuya u m'a faamu walayi ninnu m'a faamu jɛnɛ o de kun n'a y'i wele kana ta dɛ ni kara y'i wele dɔrɔn I bɛ n wele k'a ɲɛfɔ n ɲɛna n y'a faamu mais n bɛna bɔ ni système wɛrɛ ye n bɛna dɔw wɛrɛw baratu ɲɔgɔn na ko kara ko ne ma k'ale bɛna mɔgɔ bila zayidu la k'u b'a ci k'a faga n ko kara kana na sɔn k'o kɛ zayidu la sa I ni zayidu ka teriya banni man di ne ye n'o tɛ an ka ba wololen fila nin na a t'a dɔn n'u fila bɛ sara bi a ka di ni je n'Ala sɔnna ma n'an taara ni nin ye nka jɛnɛ an bɛna fɛn bɛɛ fɔ Djanfa e mamita ti ni Djanfa sa e kɔni ma fɔlɔ ta tun ye fili sa mamita ayiwa fɔlɔ ta o tun ye fili nka n'Ala sɔnna ma ni kelen nin tɛ yan an b'a ɲɛnabɔ n'Ala sɔnna ma k'an bɛn o la ni o tɛ awɔ k'an bɛn Ala ni ma ne dɔn mamita ko tɛ ale ma ne dɔn kumakan min bolo yan n'Ala sɔnna ma ni kumakan in tɛ yan min bila nin na ne m'a f'i ɲɛna ko n'an farala ɲɔgɔn kan ko nin ko in an b'a kɛ wa an bɛ tila k'a tɔgɔ ta awɔ jɛnɛ ne taara kara fɛ ne ye kuma bɛɛ ɲɛfɔ kara ɲɛna ne y'a fɔ kara ɲɛna ko zayidu binna ne kan ko ne kɔnɔman don ko zayidu binna ne kan n ko i ma diya ne yɛrɛ n'a ye dilan ɲini fɛ mɛ ne ma sɔn non n ka plan ɲana yɛrɛ de mamita I m'a faamu nin ye ko wɛrɛ de daminɛlen sisan ne tɛ an bɛna ye yan n'Ala sɔnna ma a ba ne b'a ci ka bɔ I la n'Ala sɔnna ma cɛko min b'i la ne b'a ba ci ka bɔ I la nin kelen nin ta an bɛ taa ni nin de sa de Allô? Oui. Ni kila yɛrɛ bɛ taa fɛn ɲɛnabɔ problème t'a la tɛ baasi ye awɔ n bɛna sɔn ok je te rappelle n yɛrɛ ye mobili cɛnni don n bɛna fɛɛrɛ kɛ ka moto dɔ ɲini moto taxi dɔ ɲini ka taa y a pas de souci k'an bɛn merci. Ça va? Ça va, Abiri? Pour baasi ma ni yɛrɛ I tuna yɛrɛ parce que ne yɛrɛ ma kun bɛ ka taa moto ɲini la an ka mobili cɛnnen don pour baasi ma I b'a dɔn ne bɛ ka na yafa deli de fɛ parce que ne tun ye bisigiya ni ko dɔ ye
Nene yara otewa. Non, j'ai une frère m'a fouillé gana wala. Jene ka côté. Madame Mino, et semaine ne s'y non mamuna. Kasi amaga bela sisa we. Amaga bela? Tabaraka. Arabo ko cliff la ko to wa duru dama. Cliff la ya to wa duru dalema. Wow. Donc cliff la fa wa duru ni adama. Donc abuga nyala san. Abuga nyoro jegoro. Mais clé life me du lama. Enfin, tiens là, n'est-ce pas tellement ni tiens, tu fais la courage alors. Même courage. Mais non, même si que tu tiens bedi muso matin tu vois. Hein? Et tu tiens bedi muso matin tu vois. Et tu es une femme de. I ali bangi mo te sara cliff la wafla. Yoro war bo le bolo le war fem be bo le bolo yoro. Bol te sara cliff la wafla. Mais le bolo e bna de medo. Afo jena na sojo ga war la kla ta fama chaw nyini. I Flim kila to kare gona no e fa gem mo na suwe cliff la wafla o me fe na to e fa ni batia be no e bi jololma fui e te fui dolma mais e be wa duru ni cliff la ga di jena mais o tenja ko ria o idea go e mene o idea go e no ere en jena ere mangaya on tout mais mi fi ni mi tension ki ere mo hein ni mi se idana o me blasira ga do chugaro fu ndoro me mike iboro muso fleni muso bi nege ni fin flal sisan muso fleni ni wari bi kuna I ka telinga muso mine mais if le warte kuna e bi tla ki yere bla niveau dola ibi desesira la no jaine be sa ko sinon ha dinek mi war nyini ngana dine mari ha dine de mi war nyini kana dine ma muso ga war nyini ngana dine e fena bo mine warte en terrain nega so jolen fleni voilà donc meni war diri matina suguro la itna balate o mais daluj même mi fiena wa durdurin I dija kana teme chien flaga ni trani wa dure adama ga ke na fi mo te ayere la quoi donc war dama ka ke na fo mo fufu itala mo fufu itala mais wala ne mo be nyana baturi I mo be nyana bo et bi patienter I mo be nyana bo no de tila ita to be tien ata fe ni wa duru dama ka ke na fi mo tala abita ba da be miri shewre mana wa duru wala dama ka ke na fi mo fu itala kiyere la fa mama iba abiti nyini sune bituni wa duru boy na ita be tien nyama igambla bararo la folo ay abiti nyini nyama igambla bararo la ko ni ko te ama kete ga lege ya ngata ya da ma bi senge amo deliga niyo ko benate ko ante ndon la ko gongora ni be mo to ko afana demse na bo pa nga fi ko la te ndo yere ma oh là là amo obligé tien na quoi Wallahi. Ni bigi yini yense. Ça va? Ça va. Kanyemi. Quand faites-vous? Facile. Les gars nakadi. Nakadi. Tayre kono mataro e kono so ngam so fu ba kono re. La ko kono kalo kili ala we kili jolle o baga bu. Foi wallahi. Dugmana ndege borana bon ne se na comme ça va l'enfin. Kanyemi. Ita ko bunya na fimi la doro. Ni afin menen la ke ina wati te menen e menen ina wati te la te fio yere fene zero para bimge ha adi fuege ves ga boro ke isi sa isi zero ntura re isi sa isi egi isi ta menen fina ai egi jo ya da ege menen fina isi ta dimisa ya armade jate dori ya ko jate dori fuitula Allah ijo sa masu ijo men milani fina jo men ijo sa zedu shen kilin doro ai ijo men sa ya kitin do isi sa joli
e kana dimi sa i yɛrɛ fɛnɛ de dimi ka di kojugu Zero ne kun bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna mais ne kun bɛ fɛ k'a to de n'an fɛrɛla n'an tilala bɔ jɔ sa jɔ n'an tilara an bɛ fɛrɛ sa n'an tilara an bɛ fɛrɛ Zero sabali sa ne y'a faamu i b'a dɔn han ne y'i ka laɲini ye koyi ne ma ban waati n'a fɔ fɛnɛ n bɛ ka ko dɔ kɛ mais n bɛ fɛ ka fɛn dɔ de yir'i la diɲɛlatigɛ ko bɛɛ kan ya kuma de la e yɛrɛ bɔra ka essayer kɔnɔ ta ne bolo kan k'i hakili sigi i kɔni b'a dɔn ne kɔnɔ bɛ mois daminɛ ninnu de la Zero ni mago b'i la o ayi sa i jɔ sa i ye bebe ye i fɛnɛ Zero nin bɛɛ lajɛ Zero ko dɔ bɛ sen na dɛ yɔrɔ ni kilima fila bɛnna ni kɛlɛ bɛ fɛ ka don u cɛ ou bien ni ko dɔ bɛ ka na ko min bɛ se ka to u bɛ fara est ce que a bɛ bɛn u ma n'u bɔra a kalama joona e ka kuma in kɔrɔ bɛ mun de yira sisan nɔ han a bɛ i n'a fɔ ni dɔ y'a f'i ɲɛna k'a bɛ fɛ ka kojugu kɛ kara la a bɛ mun ye la hali n'a sɔrɔ a man di cogo cogo ne tɛ jɛ n'o ye bari an ye tile kelen ja kɛ ɲɔgɔn kan ɔ mais ni e yɛrɛ y'a ŋaniya k'e bɛ kojugu kɛ kara la dun sisan han Zero min ma sɔn e yɛrɛ bɛ ka ne siran dɛ mun de bɛ yen nɔ ne bɔra yen fɛ ka n ka place bɛɛ to yen ka na yɔrɔ ta yan nɔ ka yɛlɛma yan walasa ne ka se ka fɛrɛ e de ko ne ma kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n ko i ma ko karisa a dogo kari a la mun bɛ yen nɔ ne tɛ k'i ka kuma ninnu ɲɛfaamu dɛ Zero han ni ne ye miiri ko nin ŋaniya in de bɛ kara kɔnɔ k'a ɲɛsin e ma mun ŋaniya ye han an ma sɔn Zero ŋani ko ninnu si tɛ ne fɛ la koyi ne k'a ye ko e ni kara bɛna fara Zero nin ko man ne dɛ nka ne tun t'a dɔn ko kara fana kɔnɔ fini don ta ko ne tun t'a dɔn ko kara ŋaniya ka jugu ta ne tun t'a dɔn ko kara tɛ e Zero fɛ ma sɔn o ye mun ye kara ye mun de ta k'a bɛ ne sɛgɛrɛ ni fɛnɛ ma kuma i bɛ n to kunfan na dɛ Zero ni ne nana kuma in fɛ ɲɛna i tɛna da ne la mun na ne tɛ da e la i b'a fɔ ko musokan don ou bien ne bɛ fɛ k'i ni kara bila ɲɔgɔn na de musokan tɛ Zero kara y'a ŋaniya siri k'a b'i faga Allahu akbar tiɲɛ yɛrɛ la n t'a dɔn k'a fɔ n ko kara ka ko gɛlɛyara ka se fo digiri bɛɛ ma Zero ni e ni kara farala sisan Zero mɔgɔw bɛna fɔ ko ne de don dɛ masu ni ko in bɛ nin cogoya yɛrɛ la ni nin kara ka fara an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ Zero an ka jɛ ka tiɲɛ teriya yɛrɛ ka tiɲɛ ne mako foyi tɛ teriya in na Zero a kɛ ala kama Zero kana ko kɛ tan tɔ sa Zero nin yɛrɛ nin y'a bannen de ye quoi ni nin kara tɛ min ɲinɛ kara ko ka ma bɔ n ka ɲɛnama i b'a fɔ ko ni kara tɔgɔ ma deli ka ɲɔgɔn dɔn ale hakili la ko mun de don Zero i miiri ne la masu i k'i miiri den in na i masu i ka di ne ye i den ka di ne ye fɛnɛ masu i nimɔ nin kɛlɛ la nin y'an fila ka kɛlɛ de i nimɔ n'a yɛrɛ de i y'a faamu wa ni kara ko kuma bannen de kara tɛ ne teri ye bilen n jɛɲɔgɔn tɛ bilen min ka gɛlɛn masu ne ka fɛli n'a sɔrɔ o de jɛlen don ko in daminɛ na ne tun y'a ye k'a fɔ k'e de ka laɲini don mais ne yɛrɛ y'a ye masu ne bɛ ka jarabi i y'a faamu wa ni Alahu taala nana den bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ nin cogo in na tan o b'a yira k'a fɔ Alahu taala y'a latigɛ de an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ han ni mɔgɔ foyi tɛ kara la bilen ni mɔgɔ i b'a dɔn ni mɔgɔ kɛlɛɲɔgɔn ko k'a bɛ wuli k'i kɛlɛ i ka kɔn a ma o de ka fisa ne tɛna n sigi dɛ a m'a fɔ k'a ye mɔgɔ de bila ne la mais n bɛ nin faga ne fɔlɔ de bɛ n ka kɛlɛ kɛ Zero ala ka masa non masu i b'a dɔn i ka di ne ye quoi i ka di ne ye je ne veux pas que k'i da don nin ko sugu ninnu na nin ye terima fila ni ɲɔgɔn cɛ de i da bɔ nin ko sugu ninnu na yɛrɛ de i y'a mɛn nin ko to ne ma n kan ka dɔn n kan ka min kɛ ne de ye n ka ɲɛnamaya ɲɛmɔgɔ ye ni ye décision ta dɔrɔn to n kɔ bon ne tuma na aw bɛ sɔn ka ne sara kɛ ni nin k'e sara kɛ ni ne ye kara dɔn ka sɔrɔ e ni kara bɛ teriya la e ni kara bɛ jɛ ka bɛnbɛn bɛɛ kɛ mɔgɔw kan nka n'a fɔra ko nin ye aw yɛrɛ faratɔ ye tan Zero Zero ɲɛnamaya ye n'aw ka sira de teriya in banna tan ne ka tɔgɔ diya foyi t'a la Zero mɔgɔw bɛ na ne kɛ mɔgɔ sugu dɔ ye u b'a fɔ ko ne de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ ne ma se k'aw labɛn aw farala ne ɲɛna Zero tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ ne fɛ la ko ye dɛ Zero
ne bɛ min f'i ɲɛna Zaidu a kɛ Ala ni kira kama kana na kara kɛlɛ sa Zaidu n'a ka di ne yɛrɛ bɛ taa kuma kara fɛ n'i y'a ye ne sera kara fɛ yen nɔ ne taara ka se ka taa kara ka hakilina de ɲini dɔrɔn ka dɔn. I b'a dɔn ne yɛrɛ jiginn'i la walayi ne jiginn'i la walayi e ni ne bɛ kuma na ne ko i ma i kana se kara ka yɔrɔ i kana tarasi i kana to e bɛ taa kara fɛ Zaidu ne taara e yɛrɛ de kama sa. ayi non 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 Zaidu walayi ni nin ko in kɛ yɛrɛ de kama Zaidu ne tɛ fɛ kojugu k'e sɔrɔ de sa Zaidu walayi o teri in ka di ne Zaidu kana sɔn teri in ka tiɲɛ tan sa walayi teriya bɛ tiɲɛ sa teriya bɛ tiɲɛ ma sɔn i da bɔ teriya ko kuma in na i y'a faamu wa i ka di ne ye i da bɔ teriya ko kuma in na pewu très bien Zaidu kana sɔn ko fara sa Zaidu kɛ ko jɔrɔ bɛ ne la o ye farali ne sinon ne sen t'a ko foyi de la e tɛ se ka fara nin kuma fɔ ne ɲɛna walayi Zaidu ne kirinna de wa ne kɛra cogo min ne ma se k'a dɔn ne ma bɔ n yɛrɛ kalama yɛrɛ ne kɔni balila min na kara bɛ ka ji di ne ma ko ne ka ji min Ala ni ko in ye ne dépassé kojugu ko ale bɛna mɔgɔw bila e la ko k'e faga e ni Ala cɛ kara bɛ se ka nin miiriya ta cogo di ka ɲɛsin e Zaidu ma kara bɛ se ka nin miiriya ta cogo di bɔ ni ne ma kuma ne bɛ la sabali de sinon bɛɛ kɔni ɲɛ b'a la mɔgɔ ye mɔgɔ ɲɔgɔn ka saya ta k'a kisi i ma surtout i dagawuli terikɛ aw ka teriya ye bila teriya de kara kan ka saya ta k'o ɲɛsin e ma k'o ŋaniya ni e k'ale bɛ mɔgɔw bila la k'e faga mais ne bɛ e la sabali de Zaidu parce que n'a ko kɛra cogo o cogo Zaidu ne tɔgɔ tɛna bɔ a la walayi o de to ne tɛ fɛ o ka fara ne tɛ fɛ foyi ka don an ni ɲɔgɔn cɛ ne sigi ka fɔ de b'a ban ne b'o fila la sigi n bɛ kuma a man ni mɔgɔw k'a fɔ ko n bɛ tan to Zaidu Masu i ka baara kɛta kɛ sa ne b'a dɔn i b'a dɔn han dusukasi ne tɛ fɛ k'i dusukasi ayisa o de i ka problème ye nin de ye docteur y'a jira k'a fɔ i kana to ka kasi dabila sa kasi dabila problème ye min ye e k'i da bɔ nin na quoi i tɛ se ka foyi dilan na bilen ne ni kara ta tɔ kɛra sa n'an ɲɛ dara ɲɔgɔn dɔ bɛ sa yɔrɔ teriya ko kuma kɔni tɛ bilen a kɛra juguya finman wuli ka taa so wuli ka taa so kana kasi sa kana kasi sa chérie Zaidu ni sɔrɔ ni dɛmɛ kɛ cogo di sa kana kasi tant que ne b'e kɔrɔ ka ban foyi ma tiɲɛ ɲɛnamaya ye ne ta de den caman de bɛ an kan ka mun sɔrɔ wa a latigɛra la an ka ɲɛnamaya kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ foyi tɛ se k'an fara teriya t'o dilan bilen foyi t'o dilan a ka di ne an ka fɛli kama i k'i da bɔ nin na pewu ne bɛna min kɛ ne de kan ka dɔn ne ye kɛlɛ de daminɛ ne ye Zaidu a ye fagaliko ninnu bɔ a la sa hali n'aw tɛ kɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ ye bilen diɲɛ in kɔnɔ o bɛɛ bɛ bɛn ne ma mais aw kana ɲɔgɔn faga ma sɔn m'a ɲini fɛ ne den bɛ kɛ fala ye a tɛ kɛ fala ye sa ma sɔn a tɛ kɛ fala ye ka taa so mɛ hakili munumunu i y'a faamu wa i kɔni k'a bila i kunna k'a fɔ ko n y'a f'i ye tɛ kɔrɔ ne ni kara mana ɲɔgɔn ye dɔ su de don bon ni kɛra sanfɛ ne kɛra faga o fana ma ne fana sera o ma ni ne ɲamɛ hali n'aw tɛ kɛ ɲɔgɔn ka mɔgɔ ye hali n'aw bɛ ɲɔgɔn fɛ kuma ye k'a to yen ne basi t'a la hali n'aw tɛ kɛ teri ye bilen diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ aw y'o kɛ mais aw kana saya ma ye ɲamɛ i ka kuma mɛn kasi ma ɲi ma sa taa i terimuso dɔ fɛ i ka taa yɔrɔ la i hakili bɛ se ka lafiya yɔrɔ min i hakili to den na dɛ Zaidu a ye saya in bɔ a la sinon n bɛ sa Zaidu n bɛ sa a tɛ s'o la sa e chérie kasi dabila sa i hakili to a la dɛ i y'a mɛn awɔ Zaidu a kɔnɔ saya kɛ dɛ basi t'a la ɲamɛ n'a denni sɛgɛnna sa a cɛ sirilen don teriya yɛrɛ de la f'a k'u dilan